sira wɔrɔ nɛgɛntana yen polisiw ulu ye motozon 5 minɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ ni ulu bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababu kɛ kɛlɛ ye a yirala k'a fɔ ko o 148 ko walesɛbɛn tɛ ulu la amdala ye lɔgɔ sugu jenna a kɛra kasaraba ye jagokɛlaw bolo ale ni mali kɔnɔna la ekɔlidenw ulu ka hakɛ ɲini jɛkulu ulu ye tile 5 baarabila ko o kɔni daminɛ ni o daminɛla bi tɛnɛn don a bɛna kuncɛ jumadon an balimaw an bɛna ni kibaruw ni walanwalaw ye aw ka bidon kibaru kɔnɔna la kawla donna ka fɔ sirakɔrɔ nɛgɛntana yen polisiw ulu ye motozon 5 minɛ ko ni mɔgɔ 5 nunu kɔni kun ka baara kɔni dɔwɛrɛ ni ka marifa ta ni ka taa mototigiw ka ulu kɔni lajigi ka bɔ u ka motow sanfɛ ka sɔrɔ ka taga ni moto nunu ye novembre kalo tile 13 la fitiri wagati ni zon 2 nunu kɔni sirakɔrɔ nɛgɛntana yen sugu kɛrɛfɛ nunu kɔni de marifa kɔni da jɔ moto taxi tigi dɔ la ka o kɔni lajigi ka bɔ a ka moto taxi sanfɛ kawla donna ka fɔ ni zon 2 nunu ulu yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ moto dɔ kɔni fɛnɛ sanfɛ ni o ye TVS dɔ ye ni a yɛrɛ la ka fɔ ko ulu de ka ca moto taxiw la kosɛbɛ ni zon nunu kɔni ye ni mototigi kɔni ka moto minɛ a la nka mototigi kɔni fɛnɛ ye dɛmɛ kɔni ɲini mɔgɔw fɛ o tuma fɛnɛ la zon nunu ulu kɔni fɛnɛ tora marifa ci de la tentɔ walasa ka se ka mɔgɔw kɔni lasiran u ye u t'o la zon kelen o bolila ni moto taxi tigi o kɔni ka moto ye a zon 2nan dɔ in kɔni ni o yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ a ka moto TVS sanfɛ o waati kelen na o zon ye o kɔni dɛsɛla ka a ka moto wuli jama fɛrɛntigɛlen kɔni ye a kun da nin cɛ in kan a ma ɲɛ o zon kɛ in fɛnɛ ye a ka moto lafili ni ka boli nka sirakɔrɔ nɛgɛtana yen polisiw ala ni ulu ka sɛgɛsɛgɛliw u sera ka tɛgɛ da ni zon ninnu kelen kan ni o ye a tɔ kelen dɔ yɔrɔ fɔ wa o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ novembre kalo tile 14 ka dugu jɛ a tile 15 la hali bi sirakɔrɔ nɛgɛtana kafugina ko ne o ka kuru fanfɛ zon dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye moto taxi tigi dɔ fɛnɛ lajɔ yen nɔ wa o zon kelen in fɛnɛ wa u tilala tuguni ni ka marifa ɲɛsin o moto taxi tigi yɛrɛ fɛnɛ ma o moto taxi tigi yɛrɛ kɔni fɛnɛ kulela ka mɔgɔw wele o kɔni kɛlen tuma min na jama kɔni nana ka na firi ni zon 2 kan nka kelen kɔni bɛ yen nɔ o sera ka boli ka zon tɔ kelen dɔ kɔni to jama bolo u kɔni ye ni zon in kɔni ci fo ka ale jogin kosɛbɛ nka o waati kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la sirakɔrɔ nɛgɛtana yen polisiw ulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sera ka na ka se ka ni zon kɔni bɔ mɔgɔw bolo wa u taara ni zon in kɔni ye kɛnɛyaso kɔni na walasa a ka furakɛliw bɛ se ka kɛ cogoya min na nka zon in ale kɔni ka furakɛliw bannen kɛnɛya tigilamɔgɔw olu kɔni ye yamaruya kɔni di ko u bɛ se ka taa n'a ye o waati kelen kɔni na o kama polisi ninnu olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ taara ni zon in ye ni ka taa sɛgɛsɛgɛli dɔw tenkun a la o sɛgɛsɛgɛli ninnu de hukumu kɔnɔna la ni zon in ale yɛrɛ kɔni ye a zon tɔɲɔgɔnw yɔrɔ fɔ wa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko zon fɔlɔ minnu kɔni minɛla ale ni minnu kɔni minɛlen filɛ nin ye ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkuluba 2 de la nka tɛgɛ sera ka da zon 2 min kan olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la u ye u tɔw yɔrɔ fɔ ale ni u baarakɛɲɔgɔn tɔ hali minnu tɛ zon ye sabula dɔ b'a la o minɛla ko o kɔni kun ka baara de ye ka se ka zon ninnu kɔni u mana moto minnu suɲɛ ka sanbaga ɲini olu la ko kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun bɛ yen nɔ o kun ye reparateur ye o kun bɛ sirakɔrɔ nɛgɛtana yen sugu la polisiw ulu yɛrɛ kɔni tilala ka taa zon kelen fɛnɛ minɛ fo mayanbugu ni zon in ale ka so kɔnɔna la ka taa sɔrɔ marifa dɔ fɛnɛ bɛ ni zon in ale ka so kɔnɔna la yen nɔ fintigiw ulu kɛlen ka u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ ulu kɔni ye ni zon ninnu ka koɲa kɔni di sigida 6nan yen kiribolo ɲɛmaw ma walasa u ni ɲangilim ka kan o bɛ se ka da u kan mali kɔnɔna la denmisɛnnin minnu ye u sigiyɔrɔw bila ka taa yɔrɔ wɛrɛw la ka sababu kɛ lakanabaliya ale ni kɛlɛ ye a yɛrɛla k'a fɔ ko o denmisɛnnin hakɛya 140 ɲɔgɔn na ko wolosɛbɛn tɛ ulu bolo k'aw ladɔnniya k'a fɔ wolosɛbɛn ale yɛrɛ kɔni ye sɛbɛn mun kɔni bɛ denmisɛnnin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bila a ka hakɛ kɔnɔna la sabula mali kɔnɔna la ni mali wolosɛbɛn kɔni tɛ i bolo i tɛ se ka don jamana ka ekɔlisobaw la wa o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ maakɔrɔbaya waati yɛrɛ kɔni fɛnɛ mana na baara bɛ baara la i tɛ se ka o sɔrɔ mali kɔnɔna la ko wa fɛnɛ o bɛ kɛ sababu bɛ ni ka degun lase denmisɛnninw ma u ka maakɔrɔbaya kɔnɔna la baɲumankɛ tɔn bɛ yen nɔ ni o tɔgɔ ye conseil norvégien pour les réfugiés ale kɔni ka jate de taara bɔ nin gwale ninnu kan olu yɛrɛ kɔni ka fɔla ko n'i y'a ye nin denmisɛnnin ninnu kɔni caman kɔni bɛ yen nɔ ko ni wolosɛbɛn kɔni t'u la ko a kɔni bɛ kɛ kɛlɛ kɔni bɛ yɔrɔ minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya lakanabaliya waralen don yɔrɔ minnu na ko jamana ka foroba cakɛyɔrɔ ninnu ko olu datugunen don o yɔrɔ ninnu na ko o sababu kama ni denmisɛnnin ninnu u caman tɛ se ka wolosɛbɛn sɔrɔ ko wa ko o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko ni denmisɛnnin ninnu caman de bɛ yen nɔ u bɛ boli ka u ka duguw bila ko o bolili ninnu fɛnɛ senfɛ u tɛ se ka u ka wolosɛbɛnw ta u fɛ walima jatigɛwale tabaw olu bɛ taa bi u ka k'u ka duguw jeni wolosɛbɛn ninnu olu fɛnɛ bɛ jeni o senfɛ ko o de kɛlen filɛ nin ye sababu ye denmisɛnnin 1000 kɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko wolosɛbɛn tɛ olu la
ni bajumankɛtɔ nunu ale kɔni bɛ ka a ka baara kɔni ɲɛsin ni denmisɛnnin nunu dɛmɛli ma wa a tilala ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ olu kɔni ka u jilaja walasa cogoya min na ni denmisɛnnin nunu bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔna la ko yɔrɔ caman kɔni bɛ yen nɔ ni denmisɛnnin nunu bɛ u kunda o yɔrɔ nunu kan walasa u bɛ se ka u ka wolosɛbɛnw sɔrɔ mun tɛ u woloduguw yɛrɛ ye nka sariya ta sira dɔ bɛ fɔ u ɲɛna ko fo u ka tɛmɛ o sira nunu bɛɛ fɛ o sira nunu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tuma dɔw la u ka suma a bɛ se ka waati jan kɔni ta ko o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko a wariko ko sabula a taamamisɛnnin nunu si tɛ kɛ ni wari tɛ ko i dun bɛ taa sɔrɔ a caman na ni denmisɛnnin nunu hali u dahirimɛ o yɛrɛ kɔni tɛ u n'u somɔgɔw bolo kuma tɛ k'a fɔ ko ka wari bɔ ko ka taa papiye wɛrɛw ɲini o kama u kɔni kɛlen bɛ ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u kɔni ka fɛɛrɛ kɛ ni denmisɛnnin nunu u bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna cogoya min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye u ma ka se ka u ka siniɲɛsigi ka o don ba la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Amudalayi Dɔgɔsugu a yirala k'a fɔ ko yen jenina kibara min sera ma olu kɔni de a yira k'a fɔ sibirido novembre kalo tile 19 ko nɛgɛ kaɲa 6 wagati o tɛmɛlen ni sanga 30 ɲɔgɔnna ye jateminɛw kɔni a yira k'a fɔ ko tasuma kɔni tun bɛ Lɔgɔsugu ye magasin dɔ la o kɛlen tuma min na wele kɔni bilala sapeur pompier mɔgɔw ma ko olu kɔni kana ko tasuma kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na sapeur pompier mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ye u senfa ka se nin yɔrɔ in na nka o bɛ kɛ tuma min na o kɔni kɛra ka sɔrɔ tiɲɛli kɔni caman kɛra sabula a yirala k'a fɔ ko tasuma kɔni ye fan caman minɛ ɲɔgɔn fɛ ko a baara kɔni gɛlɛyala kosɛbɛ sapeur pompier mɔgɔw bolo ko sabula ko sani u bɛ se ka tasuma kɔni dala faga u ye heure 4 ɲɔgɔnna de kɛ u bɛ baara la sapeur pompier mɔgɔw kɔni nalen kɛnɛ kan olu kɔni ye a lajɛ cogoya la ni tasuma jeni a kasara kɔni bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na sabula olu kɔni ye a lajɛ tasuma o kɔni ma se yɔrɔ minnu ma u ye fɛɛrɛw walasa a kana se yen yɔrɔ ninnu ma sabula n'i ye a ta k'a lajɛ ko kɛnɛyaso dɔ kɔni tun bɛ yɔrɔ in kɛrɛfɛla la wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ko station dɔw kɔni fɛnɛ tun bɛ nin yɔrɔ in na ni lɔgɔjeni in kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ ni ma to a la nka ko lɔgɔ minnu kɔni tun bɛ nin yɔrɔ in na ale ni yiri ninnu olu kɔni bɛɛ jenina wa o tɛmɛlen kɔfɛ ko mobili 15 ɲɔgɔnna olu yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ jenina ale ni mɔgɔw ka kiosque olu jenina fo ka taa se ga ale ni fɛn wɛrɛw fɛnɛ ma sapeur pompier mɔgɔw olu kɔni ma kun jɔnjɔn kɔni fɔ ni tasuma ye ale minɛ cogo la nka seereya dɔw kɔni sɔrɔla minnu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɔni tɛ gansan ye ko sabula ko nin ye a siɲɛ 3nan de tasuma kɔni bɛ wuli nin yɔrɔ in na ko a tun bɛ dalasa tɔ 2 tɛmɛlen ninnu na ka sɔrɔ a ma tiɲɛliba kɛ mɔgɔw kunna ko ga ko nin zeyina ta kɔni ne taara ka bolo da dɔw fɛnɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko courant branchement minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ni u tɛ kɛ sariya kɔnɔ ko a bɛ se ka kɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ de nana ni nin yɔrɔ jeni ye dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔla minnu kɔni ye a da ala latigɛ kunna nka o bɛɛ n'a ta sapeur pompier mɔgɔw olu kɔni fɛnɛ bɛna u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ walasa cogoya min na ni tasuma kasara ye a nacogo bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ o la kunnafoni kuncɛ la kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Mali kalandenw olu ka hakɛ ɲini jɛkulu ni o ye IAM ye olu ye heure 120 baarabila kɔni daminɛ ka sababu kɛ ko olu kɔni ka hakɛw sabatilen tɛ kibaruya min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ Mali ekɔlidenw olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu ni o ye IAM mɔgɔw ye olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko degun caman kɔni bɛ kalandenw kan kalan yɛrɛ hukumu kɔnɔna la fo ka taa se hali ni u tilala kalan na o hukumu kɔnɔna la olu kɔni ye dɛmɛ caman kɔni ɲini walasa cogoya min na u bɛ se ka bɔ nin cogoya ninnu kɔnɔna la nka u kɔni ka fɔ la ko olu kɔni ma dɛmɛ sɔrɔ o kama u ye heure 120 ka o kɔni baarabila daminɛ ni o bɛ bɛn tile 5 ma ka daminɛ bi tɛnɛndonya la fo ka taa bila jumadon na novembre kalo tile 25 ko wa fɛnɛ ko u sigilen bɛ ka nin waati ninnu kɔni ɲɛrɔjɛ ko ni fɔ ka bɛn kɔni ma sɔrɔ u ka kow la ko wulikajɔ wɛrɛw kɔni fɛnɛ bɛ u bolo ko minnu kɔni tɛ nin si ye nunu ka nin baarabila minnu filɛ nin ye a kun kɔni ka ca kosɛbɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛna a kumabaw kɔni fɔ aw ɲɛna sabula an ye mɔgɔw olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko degunba de bɛ kalandenw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye u ka déplacement kow ye ka bɔ so ka se kalanyɔrɔw la wa o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko kalanden minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu ye u ka kalanw kɔni kɛ système LMD kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanfɛ kalanso mɔgɔw minnu kɔni ye lisansiw kɛ ni o ye san 3 kalan ye baki kɔfɛ ko o mɔgɔ ninnu olu tɛ ka se ka don fonction publique la olu ka wulikajɔ dɔ ye walasa lisansitigiw olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka taa fonction publique la cogoya min na ko a fɛnɛ kɛ i bɛ taa ye k'a fɔ ko ekɔlisoba ninnu na ka caya ko lakana sabatilen tɛ yen nɔ ko tuma caman ko kasaramako olu kɔni bɛ kalandenw sɔrɔ ka taa se u bɔnɛli ma u ni na walima u bolofɛnw fɛnɛ sonyɛli wa o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko sanfɛ kalanso mɔgɔw ko olu kɔni ka burusiw o kɔni tɛ ka di a cogoya la ko wa u di kuma fɛnɛ bɛ ka tɛmɛ u kan ko ni i dun y'a ta k'a lajɛ ko o burusi ninnu bɛ di kalandenw ma walasa u ka u yɛrɛ dɛmɛ ko maa caman kɔni de bɛ yen nɔ olu bɛna duguba kɔnɔnaw la ko jigiya wɛrɛ kɔni tɛ u ye ko burusi minnu bɛ di u ma ko u bɛ o de kɛ u ka kalan musaka ye ko nka tuma dɔw la san yɛrɛ bɛ se a camancɛ la ka sɔrɔ olu bolo ma da u ka burusiw kan
ko wa o fene temelen ko faka boyeno ko ibita soro kalanso ma wera ko ne fene talembe usigi yoronna ko ado yere fene beke jago kelawye ko wa ko ado yere fene beke e kalan yoro yere ko ni ta kan ke yoro mune ko mo wera beta so wera ujo ullayno ko o fene temelen faka boyeno ko kalan yoro ko ulu ko ni lasanu yalinte ko ulu ga la yin do fene mali kalande ulu bela jelen ka tunu ka se ka ke kile ale ni ka se ka deme do kalandenw ma munun kɔni ma se ka kalanbɛrɛ kɔni kɛ ni hakilina munun fɔlen filɛ ne o de ye a ye mɔgɔ olu kɔni ka nin grève ko in a hakilina kumabaw ye k'aw ladɔnna k'a fɔ ko nin grève in ko a kɔni bɛna kɛ Bamako kɔnɔna la ale ni Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a daminɛ Kayi fo Kidali an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ɲɔgɔnna wɛrɛ